Wolomasiri tabaw ka dagatigi Elize Jandaw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali n'a dɛmɛbaajɛkulu n'o ye Rusilakaw ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na min bɛ kɛ dugukolo ko ale taabolo kan kabini kalo in tile 21, 22, 23 wulikajɔ bɛ sen na Bamanjɔli Jɔwale kaba olu dagayɔrɔ fɛn bɛ sa ka gosili ta ka ɲɛsin olu ma kununko ta kun ye sankaw fɛ ye a yira sa ko dɔw kun taalen n'u dogo ni kɛlɛkɛminɛn belebelew ye ani moto caman ni mobiliw san ale kɛrɛfɛla la armée ale wulikajɔ kɛ ni a ka droniw ye yaasa ka se ka olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la cogo min na wulikajɔ ni cɛsiri bɛ sen na ale san mara kelen kɔnɔna na hali bi yaasa Bamanjɔli Jɔwale kaba mana u dogo wo kɔnɔ ka se ka u bɔ baara la. Elize Jandaw sa ko ka foli ta ka ɲɛsin Wolomasiri tabaw yɛrɛ ma wulikajɔ ni cɛsiri la don o don ani baara kɛko ɲuman dugudenw olu bɛ se ka lafiya cogo min na Jean Elize Daw bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ ko nin ye a dɔgɔkun kelen ye wulikajɔ ni cɛsiri ka taa se an ka kɛlɛdagaw olu ka ɲɛmaayaso la Bamakɔ yan a bɛ k'o baara kɛ armée de terre tɛmɛnen kɔfɛ garde nationale tɛmɛnen kɔfɛ armée de l'air tɛmɛnen kɔfɛ min ye gendarmerie nationale ye a taara olu jabala la baara in sa a y'a yira sa k'a fɔ a nakun ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛ gendarmerie maaw fɛ ɲɛŋwɛ anu yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min a kunbɛra maa min fɛ sa o ye général de brigade Musa Tumani Kone ye n'ale ye gendarmerie directeur ba ye Elize Jandaw a y'o ɲininka u ka ko bɛ taa taabolo belebeleba minnu fɛ fɛɛrɛ minnu sigilen no sen kan min ye Jean Elize Daw ye sa a y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen no sen kan ka se k'u ka kɛlɛkɛcɛw k'olu bila ka taa Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn ka se ka taa baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka o ɲɛfɔ kɛlɛ taabolo min b'u bolo nin waati na ka kɛ ni u ka wulikajɔ ye Bamanjɔli Jɔwale kaba ka t'olu juguya la an'u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'u bolo bi n'o y'u ka unité spéciale ye olu bɛ baara kɛ cogo min n'a commandement cogoyaw nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra Jean Elize ye fɛɛrɛ kura minnu sigilen no sen kan ani minnu bɛ labɛn na u bolo min ye gendarmerie maa falo bɛ ka hakilijakabɔ kɛ baara minnu ka dugukolo yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen lakana bɛ se ka sabati cogo min na ni cɛden kura taliw ye nin bɛɛ lajɛlen dantigɛra Jean Elize Daw ye a yɛrɛ kɔni y'a ɲini u fɛ sa k'u sinsin min kan o ye maanifinw ye fɛn o fɛn ko n'a sɔrɔla ni maa t'i bolo i ma tila se ɲuman sɔrɔli maa ka k'i bolo min ye kɛlɛkɛcɛw ɲuman ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ maa ka k'i bolo jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ sa min ye gendarmelakaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kiimɛli ni ɲinini ka kɛ a la fɛɛrɛ bɛ se ka sigi ka dɔ fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan ani minɛnw bɛ se ka ɲini ka d'u ma cogo min na ka se ka baara kɛ ka ɲɛ min ye Jean Elize a ye nin kuma fɔ u ɲɛna wa a y'a yira fana k'a fɔ o fana ka sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula n'i y'a mɛn gendarmerie falaye o kelen kɔni o ɲumanw b'u bolo dɛ brigade kɔnɔnaw la gendarmew kan ka fɔ o yɔrɔ la marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri ani baara kɛcogo ɲuman général de division Elize Jandaw a ko a b'u fo u ka don o don cɛsiri ni wulikajɔ la se min bɛ u ye bi ani fɛɛrɛ minnu b'u bolo olu yɛrɛ ka baara kɛcogo sanfɛ fo dugu ma yɛlɛma minnu kan ka don a la n'u ye fɛɛrɛ minnu sigi a ko a y'a mɛn n'Ala sɔnna ma ale fana ye ciden ci a n'a lase yɔrɔ la yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min gendarmelakaw yɛrɛ ka hakilinabaaw ye min ye yɛlɛmaba minnu b'u bolo ani miirina minnu bɛ u la olu ka se ka ta ka se ka kɛ ka baara kɛ Mali fantan ani 4 gendarme bɛɛ lajɛlen ka taa olu kanu na fasodenw olu ka se ka basigi ni lafiya sɔrɔ Elize Jandaw a ko k'a b'o foli ta ka kɛ u ye OCS ale ye jɛkulu ye min sigilen don an ka jamana kɔnɔ drogue n'a ɲɔgɔnko k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka Maliba in ale kɔnɔna na min ye a ɲɛmaaba ye sa o ye colonel major Fuseni Keyita ye an b'a a yɛrɛ fo yan wulikajɔ ni cɛsiri la don o don jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min o la sa a ka bolofara min bɛ Bamakɔ ba bolo 2 bɛɛ lajɛlen fɛ kinifan ni numanfan olu farala k'u di ɲɔgɔn ma ka taa se Bamakɔ suguba kɔnɔna na k'a nana kɛ sa sigana bɛ yen a bɛ waati caman maaw bɛ k'a yira k'a fɔ ko drogue kɔni bɛ baadɛmɛ feere yɔrɔ dɔ la min ye sisa ye n'o kɔnnen o bɛ feere ye furakisɛni min bɛ maaw kunkolo wuli k'i kɛ galabu coco ye olu fana caman b'a de k'olu feere yɔrɔ bɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ kabini sanni kelen maaw b'a kuma fɔ min ye OCS cɛdenw ye u jɛra k'u ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka garde mɔgɔ kɛ k'u dafa ka jigin suguba kɔnɔ u y'u bila anw yɛrɛ ka fini ɲɔgɔnna na fala ye olu nana sa olu ye min fɔ ninnu yɛrɛ kun ko sa ko ka carton bɛɛ labɔ siɲɛ kelen ninnu bɛna sanni min kɛ ni nin wari taara k'a to a bɛ gɛlɛya waati min na olu ko k'u bɛ carton labɔ fala ye minnu bɛ carton kɔfɛ jɔ olu bɛ OCS maaw ye ni k'i bɛ bɔ da fɛ ni maa b'i ni da cɛ i t'i ta kɛ alaminɛ sa wa ninnu kɔni ma couleur yɛrɛ sɔrɔ koyi u ye carton bɛɛ lajɛlen kɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen jate ka taa ban tayi min ye kilogramme 300 drogue la
kilogramme ani gramme 670 o bɛɛ lajɛlen musaka bɛ taa se sefa wari miliyɔn 300 ma. O de yera drogue ale ni a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ u b'a fɔ ma ko tramadol, diazepam, valium, ale ni shisha n'a maɲɔgɔnlɔminɛnw bɛɛ lajɛlen ni ne tun bɛ Bamakɔ suguba kɔnɔna na Fala ye fa dɔ fɛ yen min ye OCS n'o ye Fuseni ka maaw ye u y'u bolo da o de kan. O la sa wulikajɔ in hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa ko nin kibaruya minnu sɔrɔla dugudenw ye kibaruya minnu d'u ma ka se ka nin baara in kɛ ko nin ɲɔgɔnna de ka d'u ye kosɛbɛ. OCS yɛrɛ y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa maaw ka kɛ kibaruya ɲuman dila ye yaasa drogue kɛlɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka se fɔ a dan na. Cɛden minnu ye nin baara in kɛ garde nationale cɛdenw tun bɛ a la. OCS yɛrɛ ba bolo 2 bɛɛ lajɛlen tun bɛ a la. U ka bureau yɛrɛ kɔnɔna na n'o y'u ka jabalaba ye ACI kɔnɔ minnu bɛ kibaruya ɲini kɛ olu fana ka bɛɛ lajɛlen tun b'a la. A kɛra wulikajɔ belebeleba de ye ka fan bɛɛ lajɛlen latunu Fala ye fo ka taa bolo da maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan min ye DIRPA maaw ye sɛbɛn a fa sirila olu fɛ. Sergent Dugo Aminata Kone ale ka sɛbɛn don ka bɔ DIRPA ale ka page sanfɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Bamananw ko ko ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn. Kiiri Bunakun ka min ye procureur min bɛ Cour suprême kɔnɔna na ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ Radio Mali jabaranin na ka kɛ ni waleya ye. Waleya min n'o kɛra Christian Jean Yann Vigilier ale bilali ye. Maaw dun y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ minɛ waati min a n'an ka wolomasiri taba maa giriman 2 o minɛna min ye kɔkɛ kɔnɔdenkɛ ye Abasi Damɛlɛ ale bɛ a la. Nɛma Sagara ale fana bɛ a la ale ni jalatigiw caman. Maaw ye ɲininkali kɛ mun na Christian Yann Vigilier o bilara k'o ka kiiri kɛ ka kɔn min ye an ka wolomasiri tabaw ta ye. O la sa Mamudu Timbo ale ko a bɛ ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya. A ko min ye faransikan in ye ale ka kiiri kɛra wa min ye jamanakuntigi ye yafa di a ma a kun bilara kaso la a ka kiiri kɛlen kun kalo 2 o ye o ye san 20 kaso de kun dira a ma nka min ye an ka cɛdenw ye ko da tɛ ka maga olu ka kuma na min ye Timbo ye a ko sa ko kɔni ko maaw ka n'o fɔ dɛ ko kiiri min baara kɛlen filɛ nin ye Cour suprême maaw olu senyɔrɔ donyɔrɔ t'o la sabula min ye Mamudu Timbo ye a ko kuma kɔnɔna na a bɛ min fɔ fɔlɔ o ye k'a jira k'a fɔ sariya yɛrɛ sigicogo an ka jamana kɔnɔ bi ani sariyatigɛlaw ka sigicogo ani kiiritigɛso sigicogo ko fɔ maaw ka o ɲini k'o dɔn k'a kana kɛ maaw ɲɛna ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kun fɛ ko wa k'a bɛɛ lajɛlen tɛ se ka bila minɛn kelen kɔnɔ ka da kun min kan k'o de filɛ nin ye n'o y'a sɔrɔ kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen don n'o ye Christian Bernard Vigilier ale ka kiiri kɛ ko kiiriso bɛnnen don Bamajɔlen ka wale kɛ ma ko sabula sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ban a taara ye k'a fɔ ko yan ni olu mɔgɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o la sa kiiriso min ye o baara kɛ olu ka baara nɔgɔyara mun na ko sabula service de renseignement maaw olu fana nana ni kibaruya caman ye kibaruya min ye o kiiri sɛbɛn dilanni o nɔgɔya ka tɛmɛ tɔw ta kan ko Mali kɔnɔ yan min ye police judiciaire spécialisé anti-terrorisme maaw ye k'olu de kɔni Yann Vigilier ale ka kiiri kɛ k'a ban k'a jira k'a fɔ ko san 20 kaso ko o dira a ma a ko hali yafa min kɛlen filɛ Yann ma nin ye o tɛ kiiri wuli ka bɔ yen dɛ yafa in kɔni ye k'a pan kaso kunna k'a bila ka taa nka min ye kiiri kɔni ye o bɛ a nɔ na bi o b'a nɔ na sini sabula o ɲangini foyi tɛ se ka o wuli a ɲininkara sa o kuma na Nɛma Sagara ale ni Abasi kɔkɛ Damɛlɛ ko olu ta bɛ cogo di a ko ni olu ta jate minɛ
kulu tabna na kɛ kiriso fɛ kiriso min sigilen no sɔrɔsiw ka gun kan sabula kulu ye waleya min kɛ ko bɛ tali kɛ fanga ale dafirili ta nasira la ani ka banga ɲɛmaw k'olu ka kuma lamɛn ani ka marifa ta ka jɛ k'a fɔ k'u bɛ fanga yɛrɛ dafiri o la sa ko min ye o kiiri fana labɛnw bɛ sen na kiiritigɛso min bɛ darisalamukaw fɛ n'o ye surumasiri taba ka kiiritigɛso ye ko hali a ma mɛn yɛrɛ maa minnu b'o baara kunna k'u y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko sɛbɛn kɔni ko a labɛnw bɛ sen na yaasa don nataw la olu ka kiiri ka se ka sigi sen kan ko n'o tɛ ko k'a fɔ ko fusamanciya yera baara la a ko fusamanciya ma ye a la n'o ye Mamudu Timo ye Cour suprême ale procureur général ba a ko a bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ o ye sa sariya taabolo sariya baara kɛcogo ani baara bɛ kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ maaw ka olu ɲini k'olu dɔn min ye nin ko fila ye ko kelen tɛ ninnu ta ye sɔrɔsiw de don malidenw de don olu tun b'a fɛ ka fanga daraki dɔ in ta ye Bamacɔlen ka wale kɛbaa wulikajɔ cɛsiri k'o fɛnw caman de yera o ta la kuma in bɛɛ lajɛlen ale kɔni kɛra Mali télévision soba kan min ye Sira Bacili ye ale de ye ɲininkali k'a la k'a fa siri ta k'a kɛ bamanankan ye o ye anw yɛrɛ ye. Damina kunungo utukalo tile 24 na ka taa sa tile 29 nata ma AES jamana wasadenw olu bɛ jɛrɛ la maa 45 Nigerikaw fɛ yen soba min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Mahamad Gandhi baara in bɛ ka kɛ o kɔnɔna na Mali ka maa 15 Burkina ka maa 15 Niger ka maa 15 a ko ɲɛmaaya kurumokarili kɛnɛ ka sa o taara ka di Burkinakaw ma sabula a yirala k'a fɔ ko sariya min bɛ yen n'o bɛ baara kɛ AES kɔnɔna na maa min ka jamana n'o o bɛ AES jamanakuntigiya la o wasabulo ɲɛmaa o de bɛ kɛ wasabulo in ɲɛmaa ye Chadi ani Togo olu ka maa mafalenw tun bɛ kɛnɛ kan yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu welela ka na baara in senfɛ sa jɛkuluba saba bɛna sigi min ye wasadenw ye o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don jɛkulu kɔnɔ o fana ɲɛmaa n'o ɲɛmaa dangantigiliw olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra min ye baara kunfɔlɔ minnu b'u bolo sa wolomasiri taba ka baara min kan ka sigi sen kan joona yaasa ka se ka sariya don o ko la u bɛna o de kɛ Nizɛrikaw olu fɛ yen Mali ale CNT ɲɛmaaba n'o ye général corps d'armée Maliki Jaw ye ale ni Mali wasadenw caman olu bɛ nin ko in kɛnɛ kan yen Mali ale tɔgɔ la baaraw kɔni kurumokarili bɛɛ lajɛlen bannen a sonsorolen min ye Niger jamana ɲɛmaa ye u kun kan ka taa bɔ ale kunungo ani ka tila ka segin ka na sa ka sɔrɔ k'u ka baarabaw k'olu daminɛ fo nin kalo in tile 29 Bamako ya min ye AES ye ale bolofara min bɛ yen n'o y'u ka commission nationale Burkinakaw fɛ yen olu nana Mali la sa ko AES fasodenw da don yɔrɔ kuma na baara minnu sigira sen kan ko ka kiimɛli kɛ min ye Burkinakaw ka jamana ɲɛsiranya bɔ minisiri kɔrɔ n'o ye Basaluma Baziye ye Burkina y'o de sugandi k'o k'a ka AES ale commission nationale ye a ko a nana koyi sabula jamanadenw ka hakɛ de bɛ ko in na AES sɛbɛn min dilan ko feuille de route a ko bɛ cogo di Mali Burkina Niger anw ye fasodenw ka kuma laselaw ye aw ye mun sigi sen kan aw bɛ ka mun baara kɛ mun ni mun sera ka kɛ bi a tɔ tora mun ye kiimɛli baara in ale bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la baro sigi belebele bɛna k'a la ni Ala sɔnna ma bi nɛgɛ kanɲɛ 15 waati ni Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 15 waati Palais des Pionniers la jangenakaw fɛ yen baara bɛna kɛ yen AES yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye mun baara kɛra AES kɔnɔ fasodenw ka hakɛw ye jumɛn ye fasodenw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye mun ni mun bɛ se ka sigi sen kan fasodenw da bɛ se ka don nin ko ninnu na cogo di jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka baara minnu kɛ yalama fasodenw ka hakilina n'u ka miirina b'a la wa baara minnu sigira sen kan a kiimɛli bɛ cogo di baabu in bɛna kɛ sini Palais des Pionniers kɔnɔ nka ɲɛbila baara o kɛra kunungo minisiri bɛ an ka jamana cɛsiranya bɔ kunna o ka minisiriso kɔnɔna na maa min bɛ yen n'o ye lasigiden ye ale ye u bisimila ka kuma di u ma k'u ɲininka u hakilinaw la baara bɛ ka taa sira minnu fɛ baaraba minnu sigira sen kan ani sɛbɛn min bɛ yen n'o ye feuille de route ye k'o ɲɛfɔli k'u ye fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan sa k'o fɔ min ye lasigiden Musafa Tarawele ye ale kɔni y'a yir'u la sa k'a fɔ k'u k'u kɛ pewu ni Ala sɔnna ma sini n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Palais des Pionniers la Janigilakaw fɛ yen u n'a ko kungun n'a ɲɛɲɔgɔn dɔn kɛlɛ min kɛra yɛrɛmahɔrɔnya kɛlɛ sɔrɔli la AES ka hukumu kɔnɔna na n'o bɛ taa tariku la bi wulikajɔ ni cɛsiri ani kɔmasegin min b'a la ka ɲɛsin fasodenw ma k'o na ɲɛfɔ u ye bɛɛ lajɛlen jɔlen ɲɛna ɲɛŋɔɛ fala ye n'an bɔra AES la an bɛ taa an ka togodaw la Masinakaw fɛ kɛlɛkaw olu tun ye degun sɔrɔ koyi kɛlɛ yɛrɛ ale bɛ Saloba o komini kɔnɔna na Bamacɔlen ka wale kɛbaaw kɔnɔna na firi olu ka fala ye min ye pick-up dugudenw y'a fɔ cogo min
pick-up 5 u nana no o ye moto 200 kana n'o ye kana bi dugu kan maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ maa fata kɔni daman dɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ donsolaka minnu bɛ yen olu de karila ɲɔgɔn na min ye kɛlɛkaw ye olu kɔni ye welelima da kɛ sa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na k'u dɛmɛ nka fo kana se nin waati ma maa m'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ maa hakɛ min tora ko in senfɛ dugudenw kɔni caman dusuma kasalen don u bɛ ka welelima da kɛ yaasa wolomasiri tɔgɔ bɛ se ka t'u magɛn cogo min yɛlɛmanikaw olu nisɔndiyalen don min ye armée dɔgɔkun tɛmɛnen kalo in tile 20 ale ye wulikajɔ kɛ jɔnkakaw fɛ yen ka bamacɔlen ɲɔgɔn wale kaba maaw k'olu kɔni bɔ baara la pewu bagan minnu bɛ yen k'olu minɛ nka bi min ye jɔnkakaw ye u ko tiɲɛ na armée bɛ yen nka olu sirannen don fala ye u ka n'u kɔ don sabula maa ninnu filɛ ni ser'u ka maa ma u bɛ segin ka na dugu kama o la sa armée kɔni b'u kɛrɛfɛ nin waati in na nka u t'a fɛ ko u ka taa dɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na min ye olu ka sugu ye olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min ye jɔnkaka yɛrɛ suguba ye baara bɛ se ka k'o kɔnɔna na cogo min na ka dɔgɔjɔli baaraw kɛ ka ɲɛ o y'u ka laɲini ye maa minnu bɛ yen n'olu sigilen don Gawukaw fɛ bɛn ni kelenya ɲinini na cɛfɔ ni kanbɛ la Gawo marabolo la kalankɛriw olu kunna yaasa u yɛrɛ ka se k'u ka baara kɛ cogo dɔn fɛɛrɛ min sigilen don sen kan sa n'o ye baɲumankɛtɔn ka fɛɛrɛ ye mara ale ni kunnafoni olu de nana ka na kalansen k'u kunna hakili jagabɔ kalansen senfɛ sa maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ka se ka dɔ fara u ka dɔnni kan wulikajɔ ni cɛsiri don nataw la sa u ka se k'u jeniyɔrɔ fi bɛn ni kelenya ɲinini na Gawo ale kɔnɔna na Kitakaw fɛ ekɔli karamɔgɔw ka kalanso ɲɔgɔn dan maa 300 olu kɛlen don k'u kanbɔ o ko nɔfɛ n'o ye IFM ye baara in kɔni daminɛna sibiri tɛmɛnen utukalo tile 22 Kitakaw fɛ sa a yira k'a fɔ ko maa 347 muso 169 o de bɛ ka ɲɔgɔn dan in kɛ a jaabi ɲuman mana na sɔrɔ sa olu na se ka taa min ye ekɔli karamɔgɔw ka kalanso kɔnɔna na min ye ɲɔgɔn dan so kɔni o ye 22 ye Kita Academy ko labɛnnen don ale fɛ sa ale de fana ye baaraw sigi sen kan yaasa nin ko bɛ se ka kɛ cogo min na ka ban ka ɲɛ karamɔgɔ ɲɛnamaw ka se k'olu sɔrɔ ka taa karamɔgɔw ka kalanso kɔnɔna na sugubulon sigili jɛkulu min bɛ an fɛ yan ni ale bɛ sugu sigi an ka jamana kɔnɔ sanni feereko hukumu kɔnɔna na ale y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen min ye baara min bɛ sen na sa a daminɛna ni kalo in tile 24 a bɛ kuncɛ kalo tile 28 alamisa nata in kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen baara in bɛ tali kɛ mun na sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ faso ka sugu sɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko marché public collectif fɛɛrɛ kɛnɛ u y'o de sigi marabolo 12 min bɛ kɔlɔnjɛba cercle yɛrɛ kɔnɔ Kajana ni Fakola ni kɔlɔnjɛba yɛrɛ a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen mara ka balo baarakɛla minnu bɛ yen ani service technique minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen wele no ka na kɛnɛ in kan préfet n'o o ye Boubacar Umar Traoré ye ko ɲɛnabɔra ale yɛrɛ ɲɛna min ye jɛkulu ye n'o ye sugubulon sigili kɔlɔsili jɛkulu ye sa n'ale bɛ sugubulon ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ Alassane Ba ale yɛrɛ tun bɛ yen mara ɲɛmaa caman tun bɛ yen sa baara in bɛ tali kɛ u ka se ka faamuyali kɛ sanni feereko ta na sira fɛ sugu minnu bɛ sigi jamanadenw tɔgɔ la ale sanniba minnu bɛ kɛ ani baaraba minnu bɛ se ka sigi u ka fɛɛrɛw la olu baaraw ka se ka dɔn yaasa cogo min na baara ka kɛ jɛlenya kɔnɔ majɛw kana ye a la wa mun ye jaabi ɲuman ye fana ka se ka sɔrɔ sɔrɔw u ka don donda fɛ jaabi ɲuman ka se ka sɔrɔ baarabaw kɛli la u ka marabolo ale kɔnɔna na Mali ale bataki ci laginɛkaw ma min ye général d'armée Asimi a y'a yira sa k'a fɔ ko dusuma kasalen don min ye laginɛkaw ye waleya min y'u sɔrɔ utukalo tile 22 ka duguja tile 23 la ko min ye u ka ɲamantu yɔrɔ dɔ ye sa n'o bɛ Dar Salamu Konakiri yɛrɛ dugu kɔnɔ Biesia n'o b'u ka pankuru jigi kɛnɛ la o kɛrɛfɛla yɛrɛ la sa sanji kɔni ale de filɛ nin sa ka ɲamankolon kɔni cɛ ka to maaw olu ka fɔ ka dɔw fa la maa 33 ko o de tora ko in senfɛ jamanakuntigi ko sa k'a bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin Laginɛ jamanakuntigi ma min ye laginɛkadenw bɛɛ lajɛlen ma furew ka ala k'u dayɔrɔ sumaya général d'armée Asimi a ko Mali kɔni jɔlen don pewu a n'a ka jamana bɛɛ lajɛlen jɔlen don min ye laginɛkaw u kɔkɔrɔ nin ko in na nin waati gɛlɛn in k'u bɛ u tila u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka maa minnu bɛ yen n'olu ye furew ye sa ka se ka dugawudon kɛ olu somaw ye maa minnu bɛ yen n'olu joginnen ka dugawu kɛ ka ala ka olu ka fura kɔrɔ fin joona général d'armée Asimi bataki in bɔra ale yɛrɛ yɔrɔ. Mugucika ko de bɔra Burkina ale ni Côte d'Ivoire dancɛ la min ye dancɛ min bɛ n'o ye Bodanakaw olu fɛ ye kilomɛtiri 800 o de bɛ ale ni Kojenu n'o bɛ Côte d'Ivoire dancɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 15 ka taa kɔrɔnfɛ fan fɛ min ye Doropokaw olu fɛ ye siganamaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a na kɛ maa wɛrɛ de ye mugu in ci nka mugucika in bɔlen min ye Côte d'Ivoire sɔrɔsiw ye
ulu ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati ka se ka sigi ka jɔyɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen makaran joona sabula a bɛ ni Burkina dancɛ la jasira kɔni barika bonyanen don kosɛbɛ waleya in kɛli ale ni san cɛ Gabonkaw ka gouverneur y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa musow ka jiginni ko o bɛ se ka ta ba la cogo min ye sefa wari 20,000 ani 8,000 ye ko u bɛna o de kɔni kɛ sa yaasa jiginni ko bɛ se ka nɔgɔya musow bolo cogo min na n'o y'a sɔrɔ sa musolaka minnu kɔni bɛ sa n'olu bɛ faso ka baara la 80,000 ɲɔgɔn ko o na ta ka di olu ma u ka se k'u yɛrɛ boloma 18,000 o na ta ka di olu ma u ka se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye musaka in tɔ sa min ye 12,000 ye ko o na lajɛ sa ka se ka o sara ni den yɛrɛ n'ale bangera nin dɛmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye gouvernement fɛ yaasa maa kofɔlen ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o tɛ ko forokoni bɛ ka to a dogi sira la muso ka jiginni ko la Gabonkaw olu fɛ yen. Chadi jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waati laban in na sɔmi kɛlen don k'a fɔ sa ko Sudankaw kɔni bɛ ka mugu ci ka taa se olu ka jamana dancɛ ma kilomɛtiri 200 ɲɔgɔn ko u y'a yira sa k'a fɔ ko u donna k'o la ka kɛ Chadi jamana kɔnɔna na waleya in Chadikaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ olu t'a fɛ ka min mɛn u tulo la o ye k'a fɔ k'u bɛna nin k'u ka laada ye o la sa taa ni ka segu bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira sa k'a fɔ Bamanci jɛkulu minnu bɛ ka nin ko in kɛ nin ye ko Émirats Arabes maaw ko olu b'u kɔ min ye nanzaralaka caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu in kɔni bɛna kɛ degun ye sabula Chadi yɛrɛ bɛ kɛlɛla ka ɲɛsin Boko Haram ma nin jamana ninnu u n'u dancɛw la Sudankaw fɛ yen min ye Nations Unies ye ale ka bolofara min bɛ yen u y'a yira sa k'u ka sɔrɔdasi fila n'o ye kasibile fila k'olu kɔni fatura wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min n'u kɔni kɛlen k'o ta k'o da maaw la maa minnu ye jan da u ɲɛ maa caman b'a fana k'o fana joginna Nations Unies kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in ma bɛn a ma sini yaasa Sudankaw k'u ka fɛɛrɛ tigɛ joona n'o ye Sudanisi de ye nin ko ninnu bɛ se ka ban cogo min na degun kana se ale ka cɛdenw ma La Guinée Conakry u bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na sanji ale ye tiɲɛni min kɛ maa 33 k'o de fatura dɛmɛ kɔni bɛ ka bɔ yɔrɔ caman na yaasa ka se ka La Guinée yɛrɛ dɛmɛ a ka nin baara kofɔlen o hukumu kɔnɔna na min ye Kongokaw ye n'o ye RD Congo maaw ye olu ni Rwandakaw ko olu kɔni bi kɔni k'olu bɛnnen tɛ fiyewu sabula min ye Paul Kagame ale y'a yira sa k'a fɔ ko jalakili min taara ka ɲɛsin ale ma ka bɔ États-Unis yɔrɔ k'a ma jɛn n'o ye bi a ma jɛn n'o ye sini sabula u bɛ ka mun fɔ nin k'a fɔ ko ale bɛ ka min ye Bamacɔlen ye M23 maaw kɔkɔrɔma don k'o tɛ tiɲɛ ye wa o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye wa ale sen tɛ o la ko Amérique ka nin jalakili sugu k'u k'a dabila ko a ma ɲi jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Addis Abebakaw fɛ yen musow olu ni farafinna ni États-Unis ka jɛrɛba ka ɲɛsin muso ni kɛnɛyako ma o baaraw bɛ sen na ko min ye Union Africaine ale jabalala baara ninnu bɛ ka kɛ Éthiopikaw fɛ yen sigikafɔ in kan ka to sen na sa ka tali kɛ sa nin waati in na degun minnu bɛ yen waleya minnu bɛ se ka sigi sen kan n'olu kɔlɔlɔ bɛ se ka se musolakaw ma waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ko ta na sira fɛ bolodi ɲɔgɔnma ko ta na sira fɛ ko baabu ninnu bɛna tali kɛ o la Addis Abebakaw olu fɛ yen Amerikaw n'o ye Washington ye olu y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ Iran a ka sɔrɔko bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma sɔrɔko ta na sira la waleya in bɛ ka tali kɛ mun na sa jamana caman bɛ yen k'olu ni Iran bɛ sanni feere kɛ ɲɔgɔn fɛ Amérique kɔni bɛ ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin u ma yaasa u ka taa Iran bila zanni kelenya la degun o ka se ka don a kan cogo min na a kana se ka baara foyi kɛ a yɛrɛ ye Nations Unies secrétaire général jɔyɔrɔ k'a bɛ ka gɛrɛntɛ dɛ waleya in k'a da man di fiyewu ɲɛbila kalata minnu bɛ ka k'a ko la k'a da man di fiyewu farafinna cɛbɔ la Macky Sall don a k'a da man d'a la dɛ fala ye ko in bɛ ka taa sira min fɛ k'a bɛ ka gɛrɛntɛ yɛrɛ hali mɔgɔbaw disibaw ni ɲɔgɔn cɛ ko kuma tɛ farafinna ka cɛbɔ ma ko min yɛrɛ ko bɛnkan ma k'a la farafinna bɛɛ lajɛlen fɛ fɔnkɔɲɔgɔnkaw caman yira a ko senfɛ ko ni wulikajɔ wɛrɛ kɔni ma kɛ kɔni a ka gɛlɛn kosɛbɛ u ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na Senegalikaw fɛ yen u ka dugu min bɛ yen n'o ye Tivaouane ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kununko kɔni jama baden de bɔra mawuludu k'ale ɲɛnɛmayali baaraw kɛ min ye bateau ye dugawudenw ye sarakadiw ka taa se fantanw malabaloliw ma ka kuranɛw jigi min ye ala ko suma ka kɛ ni rasulu ka bangeli ye k'o kɛra kɛnɛ caman kan u ye welewelemada fana kɛ bɛn ni kelenya bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min na Senegalikaw fɛ yen baabu ninnu caman ye tali kɛ o kumaw olu la nin bɛ dan sigi a ka bi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala ka mawuludu wɛrɛw yira an na ni ala sɔnna ma denkundi tɛ dimanche ye ka dugu jɛ ntɛnɛn na ala ka o fana yira an na a k'an bɛn waati wɛrɛ.
bolomafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ